passer Dakar. Kasira dinama. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko dima fo dugu andugu. Dum warata de. O ko ni kuma tala sa. E ka sama mone to yi. I yere ta. Sita. Sita kan numéro flani. Warichi. Wari sera. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔ sara ye musaka fitinin ye. Sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Foli ni tantoli ame olase aw ma ni wati na aw munu sɔgɔnbɛ ja ni kunnafoni sara bɛɛ lajɛlen na aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruw kɛnɛ kɔnɔ la ka sanga ni février kalo tile 20 san 2026 ye an ka wula in na kibaruya bakuruba dɔw bɛna tali kɛ kulu mun sigilen an ka jamana kɔnɔ ka se ka tajikow la kɔlɔsi olu y'u ka sigi tako 15nan kɛ kɛnɛ mun ni a ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana jagokɛlaw ani bayɛlɛmalikow minisiri bolo kumaw kɛra blankɔrɔ mun n'a bɛ maliyɛnw bolo ka jigi di malilenw ma tajiko o sira fɛ direkaw bara marabolo kɔnɔ kibaruw la ko kurantigɛ bɛ yen nɔ a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi tile 10 ɲɔngo direkaw olu bɛ damakasi la kayikaw ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan ko ka maaw galabu fɔ ni bɛɛ ka se k'i ka taxes sara ni o ye salen TDR ye ko o nafa mun bɛ sigida yiriwali la k'o ɲɛfɔ maaw ye k'a faamu Niger fintigilakaw yɛrɛ k'a fɔ k'u ye bamanciya waleɲuman kɛwale tigilama maa 43 u ye olu de daji nin dɔgɔkun kɔnɔ la u ka kunnafoni sira senfɛ ninnu de an ka wulada in na kibaruya kumabaw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na. An bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu sɔgɔmɛ an na nin waati in na an ka jamana kɔnɔ ka se ka tajiko k'a lakɔlɔsi jamana ɲɛmaaw ye kulu sigi kulu mun ni ale bɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen latigɛ o kulu kuma o kuma u bɛ sigi yaasa ka kuma tajiko bɛ lahala mun na u ka sigi tako 15nan o de kɛra bi sɔgɔmada in na yaasa k'a lajɛ Mali jamana kɔnɔ baara mun kɛra yaasa malidenw bɛ se ka taji sɔrɔ ni a baaraw ye nafa bɔ baw bibi na Bamako kɔnɔna la fo ka taa se marabolo caman kɔnɔ maaw ye tare fɔ tajiko la ko alhamdulilayi nala nka jɛkulu y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ka baaraw kɔfɛ ni lafiya nana k'a lajɛ halisa don nataw la malidenw kana na kɔli tajiko la kuma o kuma baara mun bɛ ka kɛ ka se ka a baaraw bɛɛ lajɛlen latigɛ o siratigɛ de la kulu in ɲɛmaa bɛ maa mun bolo ni o de ye an ka jamana bayɛlɛmaliko ni jagokɛlaw ka minisiri Musa Alassane Diallo ale ye taji donnaw ka kuluba 2 ka o bisimila n'o dɔ bɛ tali kɛ ko GPP ani GMPP ka fara gazi cakɛdaw kan ko k'a daminɛ février kalo tile 9 ka taa bila a tile 15 la jateminɛliw ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ taji suguya mun donna an ka jamana kɔnɔ a citerne mun donna ko a taari jɔ taji mobili 622 la taji hakɛ mun bɛ yen nɔ ko mun bɛ lasagolen an bɛ waati min na bi a bɛ litiri 28,000 ani ba 66 ni kɔjan ko o de bɛ yen nɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ bilankɔrɔ wɛrɛ mun fana tun bɛ ka fara o bɛɛ lajɛlen kan taji mobili 519 k'o fana bɛɛ lajɛlen stock kun bilalen bɛ yen kabi fɛn mun ye février kalo tile 16 ka se an bɛ don min na ko bi février kalo tile 19 ye ko o bɛ jigisigi di malidenw ma k'a fɔ taji bɛ yen nɔ
wa malidenw mago bɛ se ka jɔ taji fɛn fɛn na h'a ka ja Bamako kɔnɔna la ani marabolokɔnɔna minnu bɛ yen nɔ ko hakili bɛ nin bɛɛ lajɛlen de la ka se ka taji di bɛɛ lajɛlen ma kulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye cakɛda min bɛ sɔrɔkow la kɔlɔsi ni o ye DCC olu maaw fana ye wulikajɔw boloda ka se k'a lajɛ taji bɛ lahala mun na Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen ko Bamako dɔrɔn tɛ ko u hakili bɛ fan bɛɛ lajɛlen na wa wulikajɔ bɛ ka kɛ nin ɲɔgɔn ye senfɛ an ka minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko jaabi minnu bɛ yen a bɛ maa mun nafa nka k'u ma ɲinɛ dɛ ko bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ baara bɛ ka kɛ diɲɛ don o don contrôle lajɛliw bɛ ka kɛ Bamako ni marabolokɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na ko ɲinɛ ma kɛ waati kelen si la k'a fɔ ni lafiyada kɛra ɲinɛ ka k'a kɔ a ka tila ka segin ka na k'u bɛ ka baaraw kɛ yaasa ka se ka o bɛɛ lajɛlen kunbɛn ko malidenw bɛ se ka jigisigi sɔrɔ bi an bɛ don min na ko bi taji ko lafiya bɛ yen nɔ kɛnɛya ko sira fɛ kulu mun ka caw ɲɛsin bɛ bilankɔrɔ koɲɛ ma ni o ye prévoyance sociale ye ni degun ye maaw sɔrɔ ka se ka o degun ta kɛnɛya ko sira fɛ farafinna gun kan u b'a fɔ a kulu ma ko CIPRES o maa dɔw nana an ka jamana kɔnɔ ni u bisimilara an ka jamana kɛnɛya ko ani manifinya sabatiliw minisiri muso colonel major Assa Bajalo Touré fɛ ka sanga ni kunungo alamisa février kalo tile 19 ye ni kulu in ni o ye CIPRES ye u ka taama an ka jamana kɔnɔ ko a bɛ don farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka nin kulu in sigi yaasa amoko ni a ɲɔngo kɛnɛya ko sira fɛ ani ni maaw taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la musaka min bɛ di u ma ko prévoyance sociale ka se ka o bilankɔrɔw ni o baarada ninnu bɛɛ lajɛlen ko o latigɛ ni kulu in ni an ka jamana yɛrɛ kɛnɛya minisiri muso ale ye bonyaba taara ka di a ma kulu in kɔnɔ ni jɔyɔrɔba bɛ a bolo a yɛrɛ k'a fɔ ko CIPRES ka baaraw a bɛna kɛ ka se ka Mali ka bilankɔrɔ kow farafinna k'an bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ INPS ɲɛmaa kura ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan n'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo CIPRES délégation ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo u ka taama senfɛ ni o ye Basala Onana ye a y'a ka nisɔndiyaw yira ko san 2025 kɔnɔ sigiba kun kɛra u fɛ Bangui Centrafrique kɔnɔna la o sigi nin na u tun ye bɛnkan ni bɛnkan minnu ta ka yira k'a fɔ bilankɔrɔ baaraw kan ka kɛ cogo jumɛn musaka mun n'a kan ka sara jamana bɛɛ lajɛlen fɛ ani fo ka taa se wulikajɔw kan ka kɛ sira min na yaasa prévoyance sociale bana mana maa minnu sɔrɔ bilankɔrɔ mun bɛ bila u ye maa min bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔw la ka se ka a baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛ farafinna jamanaw kɔnɔna la keba an ka jamana minisiri min ka caw ɲɛsin bɛ maliden sigilenw ma kɔ kan ale ni Allemagne ka lasigiden u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔn ko yaasa Mali ni Allemagne jamana bɛ jɛɲɔgɔn mun na a bɛ waati jan bɔ ko ka se ka an ka jamana ka a kolo giriya Allemagne lasigiden muso ni o ye Dr Corina Fricke ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ani Musa Atayar ka kumaɲɔgɔnw kɔnɔna la ko u ye Mali ni Allemagne ka jɛɲɔgɔnya ka bi 1960 ko a cogoya ka ɲi ka se ka o koro giriya k'o kɔrɔsiyɛn ani fo ka taa se Allemagne ni AES jamana bɛɛ lajɛlen ka bolojigɔn ma kuma b'o la o kan kosɛbɛ ni jalajɛba in kɔnɔ jɛɲɔgɔn bɛ don nataw la ka se ka o kolo giriya yaasa ka se ka an ka sigidaw ka olu lakana an ka sigida lakana ko minisiri muso ale ye kulu dɔ bisimila kulu minnu u b'a wele ko Africa Cursular o ye jɛkulu ye minnu ni u ka wulikajɔ ka bon ka se ka an ka dugubaw kɔnɔna la ka yɔrɔ sanuya nɔgɔ minnu bɛ yen nɔ yanni a ka kɛ degun wɛrɛ ye ka se ka nɔgɔ ninnu yɛlɛma k'u kɛ sɔrɔ sira ye n'u b'a wele ko transformation an ka sigida lakana ko minisiri muso madame Doumbia Mariam Tangara a y'a yɛrɛ k'a fɔ nin kɛnɛ in kan ko a kɛ mɛ ka délégation mun bisimila u ye baara kɛ sira mun fɛ ko a bɛ maa munafa bawo ko nɔgɔ jugu ni ɲama minnu ni a bɛ da Bamakokaw da la ani fo ka taa se Mali dugubaw kɔnɔ ka se ka nin nɔgɔ jugu ni ɲama ninnu bɔ an da la ɲama ninnu ka tila ka yɛlɛma ka kɛ wari sɔrɔ sira ye ni bayɛlɛmali siraw ye n'u b'a wele ko recyclage o n'a ɲɔngo caman ko wulikajɔ bɛna kɛ o de kan ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka o latigɛ an ka marabolola kibaruyaw kɔnɔna la kiba kayikaw fɛ yen nɔ kɛnɛba dɔ sigira yaasa ka se ka maaw galabu foni maaw kan ka taxi mun sara ni o ye TDR ye o mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka marabolo k'a yiriwa marabolokɔnɔna baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ bi sɔgɔmada in na kayikaw ka conseil régional o ɲɛma ale tun bɛ ka nin kɛnɛ in ka a ɲɛ minɛ ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka kayikadenw bɛɛ lajɛlen ka u galabu foni mairie bɛ baara kɛ ni sira mun ye a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ maaw ka taxi mun ni sale minnu b'a sara o bɛ kɛ sababu ye ka yiriwa kɛ ko bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ kan ka bonya ka se ka maaw wele bɛɛ k'i ka hakɛ kɛ maa mun kan ka fɛn mun sara bɛɛ k'i ka kɛta kɛ
ka se ka ni salen kofalen sara dugudenw bɛɛ lajɛlen jagokɛlaw ani fo ka taa se commerçants ani sifinakaw maa bɛɛ lajɛlen ko ni bɛɛ fanga fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ sababu ye ka se ka maaw kunnafoli TDR a nafa kan sigida yiriwali kama dirikaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko kurantigɛ bɛ yen nɔ a bɛ tile 10 bɔ bi ko dirikadenw bɛ kulekan na baw u bɛ dibi la maa caman kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya de kɛmɛ sababu ye ka kurantigɛ ka a kɛ dirikaw bara o de la yɛrɛ k'a fɔ ko ni sunkalo daminɛ in na a bɛ ka gɛlɛya caman lase u ma ko wele kan ka bɔ joona ɲɛmaaw marabolo ɲɛmaaw fo ka taa se jamana ɲɛmaaw ma fɛlɛn dabali ka kɛ ko yaasa dirikaw ka kuranko ɲɛ ka se ka sɔrɔ a la bugunikaw ka juma misiriba mu ni a dayɛlɛla an ka jamana ɲɛmaaw fɛ farancɛla fanga ɲɛmaaw olu mun ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛda kura di buguni u ka ni misiriba in ma ko a kɛn bɛ lafiyadaba ye buguni alisilamɛ maaw ma jango ni sunkalo waati in na alikuranɛ kalanni tafsiri ni a ɲɔngo ani maaw bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ misiri in kɛn bɛ lafiyadaba ye u ma ko ɲɛmaaw ye baara mun kɛ ka sanga ni janvier kalo tɛmɛnenw ye a baara nafa yera wa bugunikaw bɛ ka tare fɔ bi alisilamɛya batokɛyɔrɔba ko o la kolongokaw bara kalanden minnu bɛ yen nɔ ni olu kun kɛn bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ baw ko ka sabu kɛ lakanabaliya ye kalandenw caman kun tɛ ka se ka taa kalanso la o de la kolongo nefɛmane kalandenw u ye u bila ka taa masina kɔnɔna la bibi na u bɛ ka taa kalan kɛ masina ko baw kalanden ka hakɛ ye a ka se ka kalan sɔrɔ fɛlɛ mun bilala sen kan u ka se ka taa masina k'u ka kalan kɛ o baaraw daminɛna a bɛ ka kɛ sababu ye kalandenw bɛ se ka kalan sɔrɔ ka sababu kɛ gɛlɛya ni waati ko mun ni u y'a sɔrɔ u yɛrɛ sigiyɔrɔ la kolongokaw fɛ yen nɔ mɔptikaw bara dɛmɛ taara k'a di alisilamɛya jɛkulu o conseil islamique bolofara bɛ mɔpti ka balo o 200 ta ka d'u ma kiti ko ka kɛ sunkalo kalo o kunbɛli o hukumu kɔnɔna ye ko alisilamɛ kulu ka jɛkulu mun ni imamuw ni diinɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna la k'a ka kan sunkalo kɔnɔ dɛmɛ ka don u ma yaasa u bɛ se ka u ka bato kɛ a ɲɛma cogo min na sunkalo mun ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu kalo don mali fana ye o dɛmɛ ye ko o siratigɛ la baɲumankɛla dɔ ale ye ninnu ta k'a d'u ma sukoro tulu ani fo ka taa se malo u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ye sunkalo kalo o kɔnɔna la kibaru mete fan fɛ yanni an ka don an ka kɔn kibaru kɔnɔ. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ mɔpti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔpti sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ ni sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Niger fintigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye Bamancia waliɲumankɛwale tigilama maa 47 ka olu de daji ni ka u nafama caman ka u minɛ nin waati in na Niger fintigilakaw ka dɔgɔkun kibaruya hebdo ka jabaramusoba sanfɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔbaw kɛra cɛfini tabaw fɛ n'a kɛra sababu ye ka nin jaabiba in di ka maa ŋaniyajugu ninnu maa 47 k'u daji ni ka minɛn caman minɛ u la u ka mugujugu dilannanw u ye o 5000 ɲɔngo ani fo ka taa se taji litiri 68 ɲɔngo k'u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ Bamancia waliɲumankɛwale tigilama ninnu na Nigeria jamana kɔnɔna la u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni o ye gazi bɔyɔrɔ ye ko a damandingɛ o de furuna n'a kɛra sababu ye ka maa 33 ka abonné a nin na o de kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase kosɛbɛ Nigeria jamana o ɲɛmaaw ma Sudan jamana kɔnɔna la Amérique jamana ye gɛrɛntɛ ta k'a da Sudankaw ka kulu marifatigi minnu bɛ yen nɔ ni o FSR ye o minnu kɛn bɛ ka bɔnɛ gan kosɛbɛ maa nana masumaliw na El Fazar kɔnɔna la n'a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na ni G7 naani tɔnba Nations Unies ye o wale in kɛ silasa ye ko k'a bila génocide o minɛn kɔnɔ FSR maaw a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko
gɛrɛntɛ tara k'a da u kan ameriki jamana nafoloso fɛ trésor o b'a yira k'a fɔ ni maa ninnu u ka nafolo mun bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ walima ni maa ninnu u tɛ se ka don ameriki jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bawo k'u bɛ ka walejugu min kɛ ka ɲɛsin maa nana sumalo ma ni o ye maaw bila kɔngɔ kɔnɔna la ka maaw torturer ka damatɛmɛ wale suguya bɛɛ la ta ka da maaw kan ko u ka wale ninnu kan ka kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na senegali jamana kɔnɔna la wasadenw y'a yɛrɛ k'a fɔ fangabulon ta kɔfɛ gouvernement ye hakilina mun ta wasadenw bɛna kalafili kɛ a kama ko yaasa ka se ka gɔrɔjigɛniya walew ka a kologiriya maa mun mana minɛ nin wale na a ɲɔngow la senegali jamana sariyaw bɛɛ lajɛlen ye a kɔn cogo suguya bɛɛ lajɛlen na wa diinɛw ye a kɔn ko o de la maa minnu bɛ nin wale in kɛ hali maa minnu bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ ko de kɛ ko mun bɛ a ko la pasa ko ka apologie kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna wele bɔgɔ jenini kan ka kiri ka a giriya u bɛ se ka taa u yɛrɛ sɔrɔ kaso la fo kaso juguma ani nafolo amani ko o bɔ sariya minnu tun bɛ kɔrɔlen ko ka dɔ fara o sariyaw kan yaasa ka se ka nin walejugu in k'a kɛlɛ nanzarala jamanaw Europe Union ni o ye Angleterre jamana ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale tɛna kɛ dɛmɛbaga ye Ameriki jamana ma ko Ameriki ka tɛmɛ Europe Union jamana fan dɔ de fɛ wa k'a fɔ k'u bɛ taa Iran susu ko olu tɛ jɛn n'a ye ko demande de kɛra Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ale de y'a ɲini Europe Union ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ n'a sɔrɔ u bɛ se ka tɛmɛ anglais ka dugukolo fan dɔ kan ka taa se Irankaw fɛ yen nɔ bawo k'u kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ don nataw la u bɛ sɔn ka soli ta ka da Iran kan ko anglais yɛrɛ k'a fɔ olu tɛna sɔn o ma Angleterre jamana fansi o tɛna o di Ameriki jamana ma k'a fɔ k'u bɛ sigi ko ka tɛmɛ o de fɛ ka taa Iran susu Angleterre jamana kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ka yeta ye ko la nin mun na siga fɔ olu bɛ o de kɔkɔrɔma don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kɛlɛ ka se ka kɛ yaasa mugu ni kisɛ o ka jɔ faransi jamana kɔnɔna la u ka rappeur mun bɛ yen n'o ye Napsi ye ko Napsi kiiritigɛlamaw ye jalaki bin a kan ka yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ san 7 kɛ kaso la bawo ko musolaka dɔ de ye damakasi sɛbɛn don ni dɔnkilidala in kama ko a binna ale kan musolaka in ko in kɛra ka sanga ni san 2021 ye musolaka in a na kɛ ani u yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ a sungurukɔrɔ kun don nka ko muso in faransikɛw ka sariya bolo ma k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa in ye kafoɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin ale ma k'a sɔrɔ a hakilina tɛ ko a ka consentement o wale ni o jalakiw de kɔnɔna la kiiritigɛlamaw ye nin ko in ta ko k'a sɛgɛsɛgɛ u kɛn bɛ bibi in na ka san 7 k'o ɲini rappeur in kan nka rappeur in ka sɔnalobagaw n'u y'a avocat y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛna weleli kɛ sanfɛ ka se ka kiiri ka appel kɛ Venezuela jamana ɲɛmaa muso mun bɛ nin waati na par intérim ale kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna sariya dɔ ta yaasa loi d'amnistie ka yafa kɛ maaw ma maa minnu ni olu ka kojugu ma jugu kosɛbɛ ka o sariya sinsin Venezuela jamana kɔnɔna la nka o kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ u ka sariya ni o ye loi d'amnistie ye maa minnu ye damatɛmɛ wale juguw kɛ ka jolibɔnbaw kɛ ka maaw jogo juguya cogo sugu bɛɛ lajɛlen na trafiquer drogue ani fo ka taa se jogo jugu wale dɔw bɛ yen olu tɛna ye ni yafa in kɔnɔna la yafa in bɛ tali kɛ mun na ko minnu bɛ yen ni ko jugu tɛ n'a dɔw ye politiki ko siraw ye ani ko nɔgɔmaniw olu bɛ se ka yafa k'u to kaso la k'u labila amnesty nka ko maaw ka dɔn k'a fɔ jolijugu bɔnbagaw olu nɔ tɛna ye ni yafa ko in na farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan Maroko jamana kɔnɔna la Senegali supporters minnu tun bɛ yen nɔ ni olu kun lasagola ka yɛrɛ k'a fɔ ko u ye kɛlɛ kɛ kani san 2025 mun tɛna Marokaw bara a final kɛnɛ kan Senegali ni Maroko ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko Senegali ka den ninnu kiiritigɛlamaw ye o ɲangi ka san 3 fo ka taa se san 1 kaso k'o da maa dɔw kun Senegali jamana yɛrɛla k'a fɔ ko u ka supporters minnu tun bɛ yen nɔ ni kɛlɛ kɛra tribune na n'a yɛrɛla k'a fɔ ko u ye damatɛmɛ walew kɛ Maroko kiiritigɛlamaw ye nin jaabi in bɔ k'a bin k'a yɛrɛ k'a fɔ ko supporters na Senegali ka den maa 18 ani ko Faransi ka den maa 1 bɛ a la nin waati in na yɛrɛla k'a fɔ ko ni jalaki minnu kɛlen filɛ nin supporters ninnu kan u ka sɔrɔnalobagaw olu yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in ko a bonyana kosɛbɛ k'olu bɛna weleli kɛ ka se ka kiiri ka a tɔ kɛ ka ɲɛsin sanfɛ kiiriw ma yaasa nin ko in bɛ se ka latigɛ cogo min na Faransikɛw ka sennadolanci kulu bɛ ni o ye Olympique de Marseille ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye degedege karamɔgɔ ni o ye entraîneur kura sɔrɔ Abibo Beye ale de kɛra fɛn mun ye Marseille u ka degedege karamɔgɔ ye entraîneur nin waati in na ni Marseille maaw bɛɛ lajɛlen ani fo ka taa se u ka supporters u tun bɛ kula la k'a fɔ ko club in a ka kɔɲɔ gɛlɛnnen don kosɛbɛ k'a kun ka kan
ɲɛma ni o ye degedege karamɔgɔ ye entraîneur ka falen o siratigɛ la entraîneur kura Marseille ye o sɔrɔ ni o ye Habib Beye ye ni entraîneur kura mana kɛ sababu ye ka ɲɛda kura don Marseille senna ndolanci la wa don nataw de bɛna o yira maaw la ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruya la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni waati in na k'a lase aw ma aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na an b'aw fo ka ko ɲuman a y'aw sɔgɔlen to jani na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲan sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ ko k'an bɛn kibaruya lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45